An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula bi ye araba ye tubabukalo tile 6 san 2024 marisi kalo amara an b'ale la cɛ ni ne ye marisi kalo mɛn ne ja de bi tigɛ n kelen tɛ dɛ yɔrɔ marisi ma ye dɛ jamana ye marisi ko foyi ti da sira la ala ka hakili ɲuman d'an ma faama kɛlɛ a ma ye dɛ amara faama kɛlɛ ma ye fandaw olu kɔni ta ye laminɛliya ko la amara maa ti jɔyɔrɔ t'i bolo ka jɔyɔrɔ ko kɛlɛ kɛ nka turatigiw olu de bɛ ɲɔgɔn fana Koro Kara ale kɔni bɛ se ka taa gesedala fo dɛ nka min b'ale kan na o ka giri birifini ye an ka hakili to jamana in na an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ka fɔtaw la an ka dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ amara bi ka gɛlɛ ani diɲɛ wulila tɛ kelen ye maaw olu b'u ta de la nka maa si tɛ ala ta dɔn nɔn tɛ a furancɛla fanga a bonya a labatoli a senkɔrɔma dondonni a bɛ maliyɛnw ni ka cogo min bi jɔrɔna min bɛ olu la n'o jɔrɔna tun bɛ se ka k'an ka faama dɔw la o tun bɛ ɲɛ dɛ nka bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan sama binna a sen karila a fanga don mɛnɛmɛnɛ ye dugumala sɔrɔ a sen karila a fana fanga ni y'a bi ala ka sababu ɲuman k'an ye kibaruyaw la dugu dɔw bɛ n'an b'a fɔ olu ma ko Sitakoto Mayoko Surukoto ninnu bɛɛ lajɛlen ale ni Ɲambiya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabe mara la ko n'Ala sɔnn'a ma amara ninnu bɛna ekɔliso kilasi kuraw sɔrɔ kilasi minnu don a musaka bɔra dugudenw yɛrɛ yɔrɔ koyi wa min ye ekɔlidenw ye nin dugu ninnu na amara u yɛrɛ de y'u cɛsiri k'u ka kalansow jɔ bɔgɔso don sabula u ɲɛ b'a la k'a fɔ kalanyɔrɔ minnu b'u bolo olu ti labɔli kɛ dɔw fana sigilen n'u Bamakɔ yan olu bɛ ka nin wari dun dɛ kalanden somaw maa minnu bɛ n'o ŋaniya ɲumanw ye olu de bɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka taa nin bɔgɔso jɔ yaasa u denw bɛ se ka kalan a gɛlɛyara Kajolo komini kɔnɔna na k'a fɔ Kajolo Cercle kɔnɔna na komini dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Jo amara jokaw k'olu de b'u ka impôt sara ni Kajolo komini bɛɛ lajɛlen ye ko n'i y'u ka dugu lajɛ kibaruya minnu sɔrɔla ka kɛ ni ɲinansan ye u ka impôt wariw bɛ sara yɔrɔ min na u y'a jira k'a fɔ ko min ye jokaw ye k'olu kɔni kan ka taa misali la sabula 100 sirada la mɔgɔ 77 o de bɛ faso ka hakɛw sara nin dugu in kɔnɔna na Kajolo Sikaso ale région kɔnɔna na n'Ala sɔnn'a ma ko foire n'an b'a fɔ o ma ko sugudon kura bɛna fara san ale marayɔrɔ suguw kan sugu kura in u y'a jira k'a fɔ ko a bɛna sigi dimanche donya fɛ dimanche o dimanche dugu min bɛ san mara la n'u b'a fɔ ma ko si kaw sɛgɛnna terrorisiw bolo dɛ o si ko n'Ala sɔnn'a ma ale yɛrɛ de bɛ ba fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko u ka sugu o bɛna sigi a sigira dimanche tɛmɛnen min ye duguladenw ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye nin sugu in ye a bɛna na nin yiriwali ni hakilisigi ni basigi ye u ka dugu kɔnɔna na min ye wɔlɔn ye Siyadugu ale ni si ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna lafiya sɔrɔ sugu in ko a ka surun dugudenw na a ka surun kabilatigiw la min ye u ka dugu min bɛ n'o ye Kɔyin ye Kɔyinkaw fana y'a jira k'a fɔ ko waleya ɲuman don sabula kilomɛtiri 12 o de bɛ si ale ni Kɔyin cɛ min ye wolon ye kilomɛtiri 26 o bɛ o ni si ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 35 o de bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ni Siyadugu ni ɲɔgɔn cɛ amara ninnu ko ko ni nin sugu in kɔni sera ka ɲɛ sɔrɔ o bɛna na ni lafiya ye sugu don an ka togodaw la amara bɛɛ de bɛna n'i ka minɛn ye e n'i ka sɛ ni mina i bɛn'o falen ne ka marabatiga la
o damande la kosɛbɛ n tɛna woso di ma i ka sɛ ja o de bɛ kɛ sugu la an ka togoda dugu ninnu na wa sugu a nafa ka bon fana Bamakɔ kɔnɔna yan ekɔliso minnu bɛ yen n'o olu ye kɛnyɛrɛye ekɔlisow ye denmisɛnninw ta min ye camancɛ kalansow ye ko olu karamɔgɔw kabini olu bɛ baara bila la koyi ko min ye u ka musaka ye n'o o ye u ka février kalo wari ye ko n'o dafalen ma d'u ma k'u ti baara kɛ synergie d'action mɔgɔw synergie de l'éducation signataire du 15 octobre mɔgɔw 2016 ko olu de ye nin baarajɔ in boloda ko baarajɔ in kɔni ko a daminɛna a mɛnna dɔɔni u ka kumalasela n'o ye Adama Asuba ye a ko ni u ka musaka bɛɛ lajɛlen ma d'u ma pewu min ye baara in ye ko u tɛna kalan baara kɛ koyi Amara min ye jamanakuntigi nagakɔrɔ waleya min bɛ n'an b'a fɔ ma ko œuvre sociale ka hinɛ ta ka ɲɛsin maaw ma k'u tun bɛ Douanzakaw fɛ yen Douanza u taara ni balo ɲaaminen dumunifɛnw b'a la tuluw b'a la tigaw b'a la ɲama fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a la a bɛ fɔ ma ko kiti o 100 u taar'o di guwa 100 ma Douanzakaw fɛ yen minnu bɛ degun kɛlen don k'u sɔrɔ ani maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila jamanakuntigi Asimi Goyita ale tɔgɔ la Nigériyakaw fɛ yen muso 47 ko o de tununa Amara o muso 47 ko min ye nidugawale ni bamacawale kɛbagaw k'olu de taara ni u ye waleya in kɔni kɛra juma tɛmɛnen u b'a fɔ u ka sigida min ma ko Borno in yɛrɛ nidugawale ni bamacawale kɛbagaw k'u kɔni ye maa ba 40 ɲɔgɔn na u y'o de fa ye k'a daminɛ san 2009 na fo kana se nin waati ma min ye u b'a fɔ min ma ko État islamique k'o de bɛ wulikajɔ la o yɔrɔ in na Amara yɔrɔ Nigériya u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état-major ye ale tun y'a jira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko min ye Nigériya ye ko maramafɛn minnu b'u bolo ko a tɛ se ka hali zonzan fa i b'a dɔn u taara min u ka jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ minisiri a bɛ Irisi la sɔgɔmada in na ani Sergei Lavrov ye ɲɔgɔn ye k'u nana minɛn ɲini Amara ko relation bilatérale o kɔrɔ tɛ olu ni Nigériya ni Irisi yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa ko Nigériya fana Mali bɔlen ko ye Libi bɔlen ko ye Tchad ale ni Sénégal bɔlen ko ye k'o fana taalen de filɛ minɛn ɲini Irisi fɛ Irisi min bi ni Faransi tɛ fɛ ale ni maa bɛ baara kɛ o ka taa fɛn ɲini u fɛ yen ko sabula min ye Nigériya wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ ko u dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ baara la n'o ye farajɛlakaw ye n'a bɛ fɔ ma Europe-kaw Amara ja olu tɛ sɔn ka minɛn feere maa ma koyi ko o gɛlɛya ye min filɛ nin ye o de y'a to ninnu ka wolomasiri tabaw ka kuma kɛlen kɔfɛ sa u kɔni ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale y'i kunda Irisi kan yaasa ka taa minɛn ɲini Faransikaw ka jabɔlaba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Gérard Depardieu ko ɲangini dɔ taara ka ɲɛsin ale ma koyi k'a binna muso dɔw kan u y'a jira k'a fɔ ko kabini décembre kalo san 2020 san min ye kamalen ye n'ale ye sinimabɔla wane ye Faransi kɔnɔna na n'a bɛ jaw bɔ ani yɛlɛkow kɛ ko sigana kun kɛlen don a la ko nɔminɛli sɛbɛn ko kun dar'a kan ka mɛn nka nin waati laban in na ko a ka jabɔ dɔw senfɛ san 2014 san fo kana se san 2018 san ma ko muso caman ani san 2021 ko muso caman de y'a jira k'a fɔ ko kamalen ko a bɛ bi u kan koyi ko jabɔ waati n'i ma sɔn Amara e bɛ bɔ a la a bɛ maa wɛrɛ bila i nɔ na ko min ye Faransikaw kɔni ka kiiriso min bɛ yen olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin ye cɛ in ye min si bɛ san 75 la ko nin y'a siɲɛ 3 ye enquête 3 o de kɛra a nɔfɛ yaasa a ka se ka sɔrɔ cogo min na Irisilakaw ko k'olu kamana gannen don min ye nansaralakaw ka lasigidenw ye n'o ye Union européenne lasigidenw ye k'olu ko u b'a fɛ ka u senna yaala Irisi kɔnɔna na nka k'u tɛ fɛ u ni Sergei Lavrov ka ɲɔgɔn ye min ye u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ka kumalasela n'o ye Maria Zakharova ye ale y'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛ dabali banna sa ko maaw kana olu ka jamana kɔnɔ k'a fɔ ko u bɛna u senna yaala ka tila k'a fɔ ko olu bɛ siga don olu ka ko la ko wa ko n'Ala sɔnna ma ko fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ yaasa min ye wulikajɔ min ko b'u kɔnɔ a kana ɲɛ sɔrɔ fiyewu
Californie kaw fe ulu ka duguladen no American kaw fe ko uyo no mine sabla kamalen jiye kono bi abe fo ma ko gaz a effet de serre ni ale be dugukolo wati yelama to bela jilen juguya ku ya mine ni kalo entle nani ma mino ka to ko Michael Hart ale re Santiago kai ku ya ira ka fo ko ayo mina min takana ni ta no be wati yelama to be kololo juguya ko sebe ko ay mingene ko akanga ta sharia sram fe ka mata o fe l'Américain woni ko ulu tege daka alisa États-Unis ka fe ma million bayidika o de bora ka kalata kunungo yasa minye Joe Biden ye ale ne asina mi me nyogona aga parti konnana absaka oboy to no ye Nikki Haley ye ya ira ka fo ko minye Joe Biden ye minye Joe Biden ye ko ale ne mami Donald Trump ko minye Donald Trump ye amara ala ke ka primero de be sena États-Unis ko na ma sega temenina at sega tayro siko la ko minye l'Américain chama bolendo jamana tan ani duru de konnana kuba fe jakuyala minye Trump ye aga sega se soro yasa ani Joe Biden u ka nyan soro jagarja keneka France kaw fe u ka tom mi me no Paris Saint-Germain katara quart final la de walmari Ligue des Champions ko kunungo ko aye Real Sociedad ba de dasi fla ani kele chelu fla ka dona mami fe o Kylian Mbappé amara ni me dansegi ulada na kibaria ula kibaria munu na ama iraula ka foko nala sonama sini sogoma conseil des ministres ale karabi kibaria wara munu me dugu konna na me ka ulu sege sege ka kayni politique ta chogo yi fongo nyogongo mi me jamana re nyema do ni nyonche to ni nyonche fana ana tlaka na ulu da mautloka na amara yana nga kodu nywana ama ira bela jirena ka foko polisu ka directeur ba no ye général de brigade de police Suleiman Traoré ye ko ni wati labai na kuya la koloshi ka fo ko demsen do ulu ko be jere kata srabaw kan ube jere kata yoro la ube jere kata mawga ni lafia yoro la ko kata moto ba boli damne ko wa fo mi mako malvi me sharia bela jelen soso ko wa ko ka damne kunungo la no o ye marsikalo tle duruye polisi nyamo ko una fere ni dabali bela jelen tige malvi be ke yoro ka mo bela jelen salo kata no uye ko wa ko ni minena delita la de sharia soso mindo ebola kana do la de ameka bolo jugo ma ne be ka bolo jugo ni malvi ko rate ko bolo jugo wa o be mo ko ten ni na de do ayo na mo ko taw ni na ay sabali aka donga fo ko jabana ga sinin sige awye aka malvi to aka bonne vita yasa amako ka sama nga police directeur ko maoma no yeni aleka ni sharia ni sosoli nunu ke ka ni wali nge malvi nke amara ko do na tawla ko no lula sago yoro munu ni o mandu uye ko sebe fanganyama ka baraka yoro maw amara no ye premier ministre ko sini ko nala sonama nege kan tan an woro CICB ko na no centre international de conférence ko parti politique no brebra le tonyi ani brebra le tong jekulu farale nyanga ko premier ministre kanga ulu bismillah ko wali ay metalike mina ko premier ministre kanga kumala so uma ka keni jamana alebe tabulu mina ni wati na ye ko sini lanzara obika CICB la ministre mi administration territoriale kuna réconciliation aleni réforme de l'état ko anyini ne lu fait ça ulu ka fere ni dabali bela jilen tige yasa la jenga se ka ka nye sini marsite 7 mars ni ala na kira sonama mi mana bo ulu bela jilen amara ana oda mautlo ka keni kiwaria munu na yulu fana soro ka bo jamana fa waro fe sini sogama nege kanye mana segi ale soro